أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم doni blom te doni tiɲɛ kɛnɛ na ala sɔnna ma nin y'a sigi n'i y'a mɛn ko blom tiɲɛ de bɛ fɔ na ala sɔnna ma doni halala kuma o bɛ fɔ blom de kɔrɔ doni yɛrɛ wolo kuma o bɛ fɔ doni blom de kɔrɔ y'an sigilen y'an ka doni blom émission kan ni belebele bɛ jara kɛ ɲɔgɔn fɛ Cheikh Mohamed Kulibali parce que na ala sɔnna ma ale taama se commentaire la ni ale yɛrɛ dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen nɔ ala sɔnna émission daminɛ bi cɛ a ye nafa minnu se diɲɛ ma mɔgɔ yɛrɛ b'o dɔn sa an ti maa wele bilen parce que ni mɔgɔ ye ko nafa dɔn a ma se k'a tigi wele bilen a bɛna yɛlɛma de. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni y'a sigi dɔnni bilo émission la. Ni ala sɔnna. An bɛ kanuba ni lamɛnbaa bɛɛ fo alakiraba tɔgɔ la n'o de ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Danti foli min na ani danti kanu min na an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala ka laɲiniw sabati ala k'an bɛɛ sutura ala k'an laban ɲɛ inshallah. Ala k'o don minɛ k'an bɛɛ lajɛlen kɛ folikan lamɛn. Inshallah. Bi ɲɛmɛ kati dɔ dalen na yan nafolo baara de don ko Shamha ale ni garisɛgɛ ani nafolo ni masaya baara Cheikh Mohamed Kulibali fɛ tiɲɛ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ ni ala sɔnna ma karamɔgɔ si la an bɛ i fo ni ka segin k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka kanubaw ni lamɛnbaa bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan tuma bɛɛ ani sanga bɛɛ an bɛ don dalilu cɛ la ka bahasiw kɛ bahasi kɔrɔ de ye recherche kɔrɔ de ye ɲinini an bɛ ɲininiw caya mun kosɔn mun kama minnu bɛ k'an lamɛn u k'a dɔn ko kelen t'i sen na u k'a dɔn fɛnɛ an ka maksudahatu ye u ka lafiya di maksudahatu kɔrɔ ye jumɛn ye an ka laɲini bɛɛ lajɛlen ye u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo di an yɛrɛw bɛ waati dɔw kɛ an tɛ sunɔgɔ fiyewu kanubaw ni lamɛnbaaw bɛ weleli min kɛ tisɛ u mago bɛ u bɛ se ka k'u yɛrɛ ye cogo di o tuma na o de la bi an nana bɔ ni nin gindo in ye n'a bɛ fɔ a ma ko Shamhatul Ahmar n'o ye burusi bilenman gindo walama a baara di walama a dalilu walama a kɛcogoya inshallah n'ala sɔnna. Inshallah karamɔgɔ n'a fɔ i da tura cogo min na a dalilu dalen mɛnna ye ala y'a latigɛ bi de n'ala sɔnna a ka labɔ mɔgɔw ka se ka nafa sɔrɔ a la inshallah. Ale baara ye jumɛn ni nafolo baara la ni mɔgɔ fɛ k'a kɛ alhamdulillahi rabbil alamin karamɔgɔ si la ale baara ka girin kosɛbɛ i kɔni bi fɛn bilenman ye diɲɛ ko o ko la bamananw bɛ dalen dɔ fɔ ko n'i ye fugulan bilenmantigi kɛtɔ ka kogo ta fɛn b'a kɔ ko bilenna ka tɛmɛ fugulan kan o tuma n'i y'a ye ko a bɔra jɛmanw na fo a nana don bilenmanw na o b'a yira toujours an mago bɛ mun na ɲɛtaga vite fait ni min bɔ ko o ko kama sila o ye kudamu yɛrɛ wele de ka b'u jabala la ka na e bɛ kuma in faamu de ya ni burusi ninnu bɛ ta ko o ko kama Shamhatul Ahmar bɛ ta diɲɛ ko o ko kama o kɔrɔ de ye ka kudamu yɛrɛ bɔ a place la a kana sa a ka ɲɔgɔn an ka kuma ɲɔgɔn fɛ sa k'o kɛra waati dɔ kuma sera o tuma na o Shamha in a baara bɛ ala tɔgɔ gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ la a baara bɛ sɔlatu la ala nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam a baara bɛ kimiyaw la a baara bɛ barakutu la a baara bɛ sefi wuliyayi sefi ladayi a baara bɛ yarabi samsi la o tuma na nka bi an n'o si tɛ a baara bɛ cɛ 30 la ani ni si tɛ nka baara bɛ kilisiw la ani ni si tɛ a baara bɛ duwawu la ani ni si tɛ sila an kan b'a jumɛn ma bi a baara bɛ jumɛn na bi o de ye turabu ye a bɛ faamu wa n'o ye ilmul aramili ye n'o ye turabu ye bɔgɔ gindo a baara bɛ o de kama bi an bolo vite fait la maaw mago kama inshallah. n'ala sɔnna bɛɛ y'o faamu sisan hali bi ne ka kuma laɲini bɛ yɔrɔ min nɔfɛ munna turabu alhamdulillah ni garisɛgɛ nafolo masaya alhamdulillahi rabbil alamin babu banna i ye kumaba de fɔ kuma 4 diɲɛ seleke ye joli ye 4 o tuma na adamaden tugukun 4 o de bɛ adamaden bɛɛ solo bɛɛ lajɛlen na ka fara tugukunba tɔw kan nka min ka bon n'a bɛɛ ye 4 de ye o tuma ne ka se k'a faamu ala ka ciba a ye bonyafɛn min to a kɔ o ye sahaba 4 de ye a bɛ faamu wa o tuma na ala ye faama a ka mɛlɛkɛba o ye 4 de ye minnu bɛ jiko ɲɛnabɔ
min bɛ saya ko ɲɛnabɔ, min bɛ ani kɛraw cɛ, min bɛ burufiyɛ kama. O tuma na karamɔgɔ si la naani tɛ gansan ye. Munna an ye nin ta? Ni n'i y'a mɛn ko ne b'i kɛ garijɛgɛtigi ye, a k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ nin na. E bɛ kuma in faamu de wa? N'i y'a mɛn ne karisa ne bɛ kɛ garijɛgɛtigi de ye, ne mago bɛ n ka 10,000 kana kɔtigɛ n na, 20,000 kana kɔtigɛ n na, o bɛ sɔrɔ mun kɔsɔn? Ne yɛrɛ bɛ yen, ni bɛ yen fɔlɔ, ni bɛ n na n yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ, masa n balolen don. Kelen, ni min mɔgɔ o mɔgɔ la garijɛgɛ de kan ka ɲini ka d'a ma. O la ni bɔra yen dɔrɔn garijɛgɛ tugura la. Garijɛgɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la, mun min na ye o tigi bɛ kɛ nafolotigi de ye, siga t'a la. O tuma na nafolo tugura garijɛgɛ la. Garijɛgɛ caman de bɛ na ni jumɛn ye? Nafolo. N'i bɛ 10,000 sɔrɔ bi, i b'a dun bi, a bɛ fɔ i garijɛgɛ ka ɲi, nka i tɛ nafolotigi ye. Nka ni 10,000 min sɔrɔ, 10,000 wɛrɛ bɛna 10,000 wɛrɛ sɔrɔ, 10,000 wɛrɛ bɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ, 10 bɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ, i bɛ kɛ jumɛn ye? I bɛ kɛ nafolotigi ye. O tuma nafolo kɔfɛ mun tugura la? Masaya, n'o ye masa Solimana ye. O tuma na i bɛna ye k'a fɔ ni nafolo cayara, mun bɛ kɛ? I bɛ kɛ bana ye, i bɛ kɛ masa ye, jeliw bɛ tugu i la, mɔgɔw bɛ k'i ka mara kɔnɔ, i bɛ se k'i sagona ko kɛ, i bɛ se k'i sagona muso furu, i bɛ se k'i sagona so jɔ. O de la ko in talen bɛ ni garijɛgɛ, nafolo ani masaya. O tuma na ale baara bi kɛ tugukunkan damadɔ de la. Ni ye joli ye? Ni tugukan ye 5 ye, n'i bɛ se k'a jate, ni ye 5 ye, garijɛgɛ an hakili la o ye 7 ye, ni ma fili jate la. O tuma na nafolo fana ye 5 ye, ni ka fara masaya kan o ye 6 ye. O tuma na ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o burusi samuha hakɛ ɲini. E bɛ k'a faamu wa? N'o burusi samuha hakɛ ɲinina sisan, o bɛ taa baara digiɲɛso kan walama walawala kan. Beitu naml walama walawala, a bɛ taa baara ye, o bɛɛ ye masaso de ye. N'a baara kɛra yen sisan, o tuma na bujiden hakɛ dɔ bɛ bɔ burusi ninnu na k'o ci e kiliyan in ma, e min y'a laɲini, a n'a nasi. Ni burusi in dir'i ma sisan, su o su i bɛ burusi kelen minɛ n'i ka hami ye, k'o sigi, i bɛ kuran bɛɛ fara k'i da burusi in limɛri la ye. Sila burusi hakɛ min bɛ di e kiliyan ma, dɔw ta bɛ kɛ 5 ye, dɔw ta bɛ kɛ 7 ye, o bɛ dépend baara in yɛrɛ kɔnɔna la, kudamu bɛ min fɔ i ye. E bɛ kuma in faamu wa? O tuma na n'o burusi hakɛ dira e kiliyan masina in ma, i b'o tugu, i bɛ a tugu kelen kelen, a bɛɛ tɛ tugu ɲɔgɔn fɛ dɛ. Don o don n'a ta don, i b'a tugu kelen kelen. N nkalon Ala la, burusi in t'i ban bada mɛnɛni na i kunna, i b'i sogo i ka kɔɲɛw la, dugu mana jɛ i b'an wele, i b'a sarakati bɔ, i ka kɔɲɛw bɛ d'i ma, kana siga fiyewu. A bɛ faamu wa? Burusi in nafa ye nin de ye. I b'a faamu wa? Ale nafa bɛɛ lajɛlen ye nin de ye, teriya bolo ma, n ka hami kama. A bɛ kɛ papiye ko la, a bɛ kɛ nafolo ko la, a bɛ kɛ denko la, a bɛ kɛ muso furu la, a bɛ kɛ cɛko la, a bɛ kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. Tise i y'a ta ni ŋaniya min ye, i b'a mɛnɛ k'a sigi n'i ka hamina de ye. A mɛnɛ sigilen sisan, o tuma na a tɛ faga dɛ, a bɛ mɛnɛ fo ka taa ban. I dalen kɔni sunɔgɔ la o limɛri kɔnɔ, kudamu de bɛna kuma i fɛ sogo la. Olu yɛrɛ tisɛ tu ye ɲɛgwɛnɛ, i yɛrɛ de b'u ye sogo la u bɛ n'i ma sogo la, u bɛ kuma i fɛ, u bɛ sarakaw yir'i la waati in n'a kɔ fɛnɛ. N'i wulila kuma n'i y'an wele k'o sarakaw f'an ye, o bi bɔ, n'o bɔra i ka hɛrɛ ye, a bɛ don i tigɛ. A bɛ faamu. Ala k'an bɛ sa inshallah. Sheikh Mohamɛd Kulibali Basiru o faamuna, ni Ala sɔnna ma, baara in bɛna sigi sen kan mɔgɔw ye. Ni Ala sɔnna. Ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a kɛ, Sheikh Mohamɛd Kulibali wele, ko n bɛ fɛ ka i ka samuha in baara kɛ, a bɛ kɛ o tigi ye. Ni Ala sɔnna. A bɛ kɛ o tigi ye. Ni Ala sɔnna. Inshallah taala. Baara sigilen don sen kan. Ni Ala sɔnna. Mais hakɛ t'a la k'a fɔ ni mɔgɔ min ye weleli kɛ de, i tɔgɔ bɛ sɛbɛn, i ka baara don, i ka baara kɔnɔ. O tɛ. O don. Walima an ka mɔgɔ damadɔ tali. Ça dépend mɔgɔ hakɛ tali la, komi an bɛ mawuludu la, mawuludu ka girin kosɛbɛ. Mɔgɔ mɔgɔ mana an wele nin waati in kɔnɔ, baaraw bɛ se ka kɛ nka a tɛ ɲɛ sɔrɔ sini. Ka d'a kan mawuludu bɛ yen sini, an bɛ tiɲɛ de fɔ maaw ye. Ni mawuludu tɛmɛna, ka daminɛ alamisa, yanni ka taa se denkundi don ma, kiliyan minnu mana an wele o kɔnɔ, an b'olu ka baara don o kɔnɔ k'a labɛn ka ci. A bɛ faamuya. N'i y'a retardé ye fo ni burusi manquera, parce que burusi fana bɛ commande, a bɛ commande kɛ, a bɛ commande de. A bɛ faamuya, burusi bɛ commande, o tuma na ni a commande ni ja hakɛ min bɛ yen sisan, o tuma n'o mɔgɔ hakɛ dafara dɔrɔn, k'a sɔrɔ commande hakɛ burusi hakɛ min b'an bolo n'o dafara, o tuma na an bɛ commande wɛrɛ de kɛ, yanni o burusiw k'an tɛgɛla sɔrɔ, o tuma na baaraw bɛ kɛ o kɔnɔ quoi. Ala sɔnna inshallah. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ fɛ ka i sigi nin baara in na,
n'o ye Cheikh Mohamed Kulibali ka Sham ha baara ye nafolo baara walima e ta ye garisɛgɛ ko ye walima e ta ye den ko walima papiye ko a bɛ dépend i yɛrɛ bɛna ta hami min kama a wele a ka nɛgɛjuru sira la filɛ nin cɛw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan a bɛ indicatif kɛ 00223 72 40 59 75 n'i y'o kɔngɔ ni Cheikh Mohamed Kulibali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Basiku n'a y'a bila da min kan o de don n'a bɛ n'a kan n'a y'a k'i ye ni tiɲɛ b'a la ni tiɲɛ t'a la e bɛ n'o dɔn parce que an yɛrɛ bɛ ɲini ka na siran réseau sanfɛ kuma ye sa la karamɔgɔya la mais an dalen don minnu na i b'o de ye an ka plateau kan yan voilà donc n'i y'a ta n'a sɔrɔ tiɲɛ b'a la ni tiɲɛ t'a la e bɛ n'o dɔn parce que ni ne mana fɛn fɛn fɔ sisan u bɛna fɔ a commentaire don commentaire de kɛ ka la commentaire ko tɛ n balimakɛ n balimamuso tu gosi dɔrɔn i k'a dɔn min b'a kɔnɔ n'Ala sɔnna a ye Cheikh Mohamed Kulibali wele a ka nɛgɛjuru sira la n'Ala sɔnna k'a kɛ inchallah ni ma fili ni kuma bolo n'Ala sɔnna kuma kuncɛ kuma minnu bɛ yen b'o da kan n'Ala sɔnna inchallah n'Ala sɔnna an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka kanuba bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ an bɛ ka bɔ ni dalu minnu ye a dabɔkun tɛ foyi ye fɔ alakiramandow bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na ani mɔgɔ yɛrɛ minnu bɛ an wele u b'an wele u b'u ka kamanakanw jira an na u b'an wele u b'u ka damakasiw kɛ u b'a jira an na tiɲɛ yɛrɛ la ni tɔɔrɔ tɛ fila ye u ye kelen kɛ o tuma na n'an bɛ se ka dɛmɛ min don u ma toujours u bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ye cogo di a kow ka ca a bɛɛ tɛ se ka fɔ plateau in kan o tuma na o hinɛ ɲɔgɔnya ni o kumakanw ni o makasiw ni makariw de kama an bɛ bɔ ni gindo ninnu ye ninnu ye sokɔnɔfɛnw de ye sokɔnɔ gindow don sokɔnɔ daliw don nka a bɔli k'a bila kɛnɛ ka taa o ti dɔwɛrɛ ye diɲɛ bɛ lahalaya min kɔnɔ an bɛ waati min kɔnɔ nka dɔ yɛrɛ ba ye dɔrɔn an y'a fɔ cogo min na a ti tɛmɛ o kan fiyewu papiye ko don denko don muso furu don tɛ se diɲɛ ko o ko don n'i kɔni b'a kɛ fo ka kɛ sɔrɔ e yɛrɛ bɛ i ni na fɔlɔ o de ye seju ye o ye ni ye o tuma ni sigilen kɔfɛ i la i bɛna mun ta garijɛgɛ o tuma na papiye n ma papiye sɔrɔ cogo di ka taa faransi n bɛ fɛ ka faransi papiye sɔrɔ cogo di 10 ans ni garijɛgɛ tɛ taa sɔrɔ o tuma na a b'o ko kɛ ni kɔfɛ a tɛ komi k'a bɛ ni de don hadamaden na dɛ tɛ se e yɛrɛ ni sabatilen kɔfɛ i la o tuma na garijɛgɛ de bɛ na a bɛ faamu a bɛ garijɛgɛ de déboucher fɛn o fɛn b'o la a b'o décaler ka bɔ yen k'o sababu jira i la fɛn minnu b'o la mɔgɔ dɔ de ye baara kɛ wa i b'a bɛɛ ye quoi i dalen sunɔgɔ i yɛrɛ de bɛ sogo i b'a ye mɔgɔ dɔ de ye dabali kɛ i kana taa ɲɛfɛ wa i yɛrɛ ɲɛkisɛ b'a ye o tuma ni ne bɛ yen n'i y'o kɛ i bɛ bɔ a kɔnɔ i b'o bɛɛ ye o b'a bɛɛ jira i la a ma se an yɛrɛ k'a fɔ k'an b'o f'i ye dɛ e yɛrɛ kelen ka bougie minɛ yanni a tile a kɛ cɛ a dɔ la yɛrɛ dɔw bɛ fɔlɔ yɛrɛ min tugu u bɛ n'a jira a la nka dɔrɔsogo min kɔni bɛ f'i ye i b'i hakili to o la n'i kunna i k'o waleya quoi n'i m'o waleya sa o de ye ko wɛrɛ yira bolo ala k'an kisi ka bɔ o ma o tuma na a bɛ nafolo fana kɛ o de ye gardien ye ala k'an bɛ nafolotigiya a bɛ masaya fana kɛ n'o ye masa Sulemana ye o tuma na an bɛ min fɔ kanubɔ ni lamɛnbaaw ye an yɛrɛ bɔ min kama o de ye bɛɛ bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ cogo min na ani bɛɛ bɛ se ka kɛ i yɛrɛ sago ye cogo di ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu bɛ an ka jaw suit ani minnu bɛ a partager ani minnu b'a liker an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini ala fɛ kanubaw ni lamɛnbaa bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ ye ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala k'an bɛɛ sutura ala ka sababu ɲumanw k'an ye ala ka an jigiw tugu n b'a fɔ rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم